wara willa kaba Ferdena de So wara willa kaba Ferdena awulila wara wulila za wara willa kaba Ferdena de awa nene wulile ye Karamago wenza wulila kaba Ferdena de awulila wara wulila za wara willa kaba Ferdena Karamago wallahi awulila nene nga million wulila kaba Wulila de awulila wara wulila za wara wulila kaba Ferdena de awulila wara wulila za ni Karamago ada ka dongli dang na don adam sana ma ni dongli da gui aw nga geren benni ñugo artiste kunte o kumene wala ko shosho ni blaka jigi dongli sebe so sa me ka taka me ka tajo msu be kana kubujo alute mole ya kubunu jo fluka bitika fongula ko fonga nunu to carrière jo atiba fo doko to ni mo ikato anga biti jo parce que ne bado carrière bana to ti jo fluka ni la kwa ka ebe ka muni ke ni te se ka ngi bo barala non mais mi fier à 14 18 ne on a de bismillah ani ça me fait des quoi faire mo client nga tata pom boren drani nana o Karamago wenze ne tuila de go sino ne munte Karamago go chere ikumano wallahi wara willa ka ba Ferdena de ili sawa ato sai sibi no ko da sa wallahi awa sai ka fortro awa Didi yang bicara to be ne bero awulila wara willa ka ba Ferdena de Ils nous mettent à l'autre bout du monde, quel que soit l'endroit où l'on soit. Peu importe où tu es, sans que l'amour nous accompagne, un jour on se retrouvera. Même si ce jour est encore loin, surtout ne désespérez pas, puisque la terre est ronde, un jour on se retrouvera. Il faut savoir garder toujours au fond de son cœur un peu d'espoir et un jour tu souriras. Ils nous mettent à l'autre bout du monde, quel que soit l'endroit où l'on soit, puisque l'amour nous accompagne. Un jour on se retrouvera. I got you, baby. I love you. Oh no. Ok, baby. Oh my darling. philosophie Yo, voilà. philosophe Calme-toi. ne be ka sugo de wa ou be jumel Non, il va rond. tu me ka français fo Voilà, le français, c'est de me ça anglais faraga le français, c'est de me français. ouais Donc, allez, vous avez un papier blague ta France. ouais Mais comme vous avez du goût à le faire, ok, quoi. Pour occuper. Allez, à l'Arabie Saoudite, c'est ça. On est quand on Arabie Saoudite. Mais comme on est quand on est incroyable talent, on est c'est ça, quoi. On met la donne elle est impatiente. Elle fait c'est ça, quoi. Il faut un nègre, quoi. Sinon, on a papier, mais on mais t'as fait Arabie Saoudite. toutes mes félicitations Non, voilà. Il a dit craboy. C'est craboy, quoi, donc. Lo, ouais. Wa fonne ma kile bora. Il va le mani samara nyowa malla. Atise gaye. Kunu beske yene ya. Non, kunu mi du kono. Flo wallahi kile bora. C'est-à-dire Djenapo de Woulé personnellement. Moussa Djenapo. On est de la même génération. Un bé d'où ma volonté d'amener nous fait yonanga. Donc il m'a appelé, il m'a donné ses sushis. Qu'on a entraînement kenini. Mais n'est pas entraînement sushi drone. Ça c'est ne te foyer Flo. Ne te foyer. Allez montre-nous. Non, allez mandia et Dwayne. Non, j'ai oublié son nom, mais un mot bête ça. Il va dans un canard. La magie en Angleterre clip là. Et quand est Angleterre? Non, contre on aurait fait mon clip ora. Clip ora, ça dit n'a pas clip ora, ora de quoi. Quand la magie en Angleterre, moi et Moussa Djenapo a un contrat c'est en fait. Donc il m'a appelé. Je dois aller là-bas. Voilà. Ouais, philosophe. J'ai un contrat volontaire, il y a un club de restaurant. On était dans la dé, ça n'aurait pas été dans la dé. Voilà quand est Angleterre. Là maintenant. Ne baro imbela mesa. Oh. Ah voilà. Ne ga klebora. Wallahi klebora. Sunoke. Ne ga lamini. Lamini nye joro ba de so san barake yoro la. Ah to ni no faire. Mun lamini asim ni barake nyo fait ça. Ah, lamini ga appartement flé asim ga soufflé. Wa, lamini ko
ko ne ka tellement ta ama fuma ne ka tellement tigi kono fu ba yira ouais o ko bana la mini ko ngana do tellement ngono ko ngana do taxi kono ko sino ko ne gara stade be bina yi o mai wallahi ma sari no ati ga ye no stade nanga sai wallahi nanga sai la mini ko karamo wan du chorogole kala te fika ni ni ko kala be sadro ni na ta yele ma appartement kele dili la star ama rogo dili be sari wallahi ambe be sari che o ko ni la min maga général ya che o che ya ntoro du ko no ami blakata foye fe awale ni nunu ni nga o fo baka ne bula fu na o tado ko ne ni bula fu de dala dongene eka ne makana ay kana ita dem sen pesa Halo, Musa. Alhamdulillah. Menga Dubai ngona nyere du musu passement jokoni. Ouais. 5 millions. Ibno Diami. Tabarikala katota. Ala kisara ya Rabbi. Amba ay Musa iworo ebedo dala kui. Ne o fe ya mena ngebedo dala. Na ala tebedo dala. Jibril ko 25 millions dinama. Comment on a sauvé étagé? Ok, ma pour lancer là. La qui sera Moussa? Alhamdulillah, il va faire comme un junkuru dama. Junkuru le, junkuru male, sira le, junkuru male, sira para le, junkuru male, junkuru. Voilà, modama. Awa. N'a sauvé mes milliers là, comme une dobe n'a pas eu clip là. Mais on s'en fait la étagé. 25 millions au Gadogo. Yake 30 millions ala kisara. Ya Rabbi ala kisara wallahi afo isufie. Koni yaka numéro soro ko ba wole. Awa ala ko besara. Nebi go audio tunga fe billahi ala ka tunga no ko ma. Awa nana su. Ede ko wandama. Jaranya ala kisara. Apa yora kredit jenta ka chakodi. Ok, facile. Caméra. Facile. Karamogo. Karamogo mase. Agature. Ini ngafanya apa nak? Sang era be fega wuli. Agatu iga batiri. Iga telepon. Ninga ni ta dem sen min fe isiga ko ni nte nu buga blofra la utwe aflenye na ta te foi wala ni ma digna la du te foi ala do le ntara ndu wala te foi fera de sigé mo lo que le gala de vostra te foi gana Yugu nana yangalu yugu nana kalite uchamamba alango yugu nana yanga yugu nana kalite uchamamba wallahi wait Adunya la tokoni. Allahu Akbar. Aku be ka yela ka bo abina ko kono na ikati. Yoro. Iga che Karamogo weze. Bi take million go kuma telephone na. Be million go affaire go kuma la ere ka telephone ma. Yito kuma de la re. Telephone mu yera ba bulu. Ko patri de bora ka. Ngata. Patri mu de telephone na. La illa. O fana bɛ kɛ. Mais Karamogo wɛnse fana ye nin kɛ k'a da kun jumɛn kan?
Sisan ne de wulila n ka Lamini ka kuma la komi ne ka Lamini ye jɔyɔrɔba sɔrɔ sisan o ni Asim de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ma bɛn a fɛ a wulila ka bluff la Jabate yɛrɛ tɛ téléphone la ça va ale fana bɛ fɛ ka yɛrɛ kɛ gara ye k'a sɔrɔ foyi ma ye mais e ko Lamini ko a kɛla cogo di Lamini ye jɔyɔrɔba de sɔrɔ sigida la sisan Lamini ni Asim de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan Dili mais ne ma min faamu e ka ko la ne yɛrɛ de y'a jateminɛ e ni maadenni tɛ ko kɛ ten dɛ o ye sɛgɛrɛ de n'o ye sɛgɛrɛ de sɛgɛrɛ cogo hali n'a ka di e yɛrɛ ye sisan ne bɛ se ka e bɔ nin na tan i bɛ bitigi ba dayɛlɛ ka to ka taa Dubayi ka taa yuguyugu ta ka na yan walahi a se bɛ ne a se bɛ ale tulonkɛ wa walima sɛbɛ o ma ɲɛ tɛ ne ka ko kɛtaw la tiɲɛ yɛrɛ la n kɔni ɲɛ b'i la sa o bɛ kɛ cogo di sisan somakɛ dɔ de bɛ n bolo soma n'a y'i ka ko dilan i tɛ ɲalen o ye o Dili ne dalen t'o ko ninnu na fɔlɔ koyi e dalen t'o Dawuli. Christine. Ko kan se. Nera ko ba te feo. Mina nga telephone do kurana. Christine yere ko ni I ka telephone yo ta be kurana. iPhone ko ndabla sa. Ko ga ko yere ba kinyi. Chama ko. Kan mebe. Kan ko ite. Tebe ferela. Alhamdulillah. Wallahi don don. Don ima ina ni nyuma ndo ye. Ko fe be se kana. Ima ni ye. Na telephone do kurana. Okay. Wallahi wallahi. Chama ko ba fi ha. Ko to ne ma do. Ali mun filɛ nin ye ne de ye jɔyɔrɔba di nin ma Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Please ano? Ayo tu deh. Itu sah. Iga kene. Karamɔgɔ wɛnsɛn ne sababuya de a to a y'a minɛ ala se ka yɔgɔyɔgɔ wa n'a kunna wari bɛ y'a ta ye n'i ma da la I b'i den k'a lajɛ karamɔgɔ wɛnsɛn Berbasiti. Alhamdulillah. Depuis au dongo bala la ama nyanya tu ni. Diminen da. Karamɔgɔ. Datugu sa ka ɲi datugu I ma fɛn yan. Wa ne de nin dilan. Ja ka nin cɛ tɛ karamɔgɔ ye. Mun ne de y'a dilan sa ne de y'a ko sisan ni ne bɛ fɛ ne fana ta ka voilà. I ma kɔn ma joona. Awɔ. Komi I hinɛ yɛrɛ bɛ ne la o parce que I ka yuguyugu man ca fini bɛrɛ t'i kun yan bon ale dun ka baarakɛ wari da de ka ca dɔɔni quoi nka komi e yɛrɛ ka sɔn ani client ya I ye mɔgɔ caman ɲale fɛnɛ ye client la quoi voilà o la I bɛ se ka 3000 di ne yɛrɛ b'a tɔ dafa parce que wari in da ka ca kojugu 3000 a 3000 dɔrɔn di dɔrɔn n'i sera ka 3000 di ne ma ne bɛ t'o dama n bɛ baara in daminɛ 3000 awɔ ma lajɛ wa lajɛli ko n b'a la ne ka ko a lajɛ Ayisa a bɛ sɔrɔ n m'a fɔ a tɛ sɔrɔ n ko m'a lajɛ an ka wari ko ni maa tɔw ta tɛ kelen n kunna wari tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ nka n da b'i la dɛ e dalen b'a la ko I ye min fɔ bitigi kana tigɛ na sa I bɛna bɔ nin na I bɛna tabani bila yɛrɛ parce que I ka Dubayi taga de bɛna caya kojugu Dili wallahi we se n'a compter fɔ a bɛ ŋo ye o kɔni a fɛnɛ a dafara o tɛ awɔ feerekɛlaw ka wari kɔni wari yɛrɛ placer I ɲɛ b'a la wallahi I bɛ ka ne jigi fa yan dɛ wallahi ne nana ne tɛ b'a dɔn don o don min ka yugurugu ta min yala tile kɔrɔ n bɛ sɛgɛn I ko n ka na yan da la ko n ka na n sigi I ma wari ko fɔ n ye yɛrɛ wallahi e sara tɛ ne bolo ne bɛ ne na de a bɛ kɛ cogo di mɔgɔ sigi ma nɔgɔn Ala k'an to ɲɔgɔn ye ko wallahi Ala k'i ka laɲiniw sabati hali sa Ala ka wɔrɔba ninnu Ala k'o minɛ k'o d'i ma wallahi ne bɛna fɔlɔ a ma kɛ ten I k'a fɔ a ye ka ɲɛ dɛ a fɔ a ye ka ɲɛ ko n ka ko bɛɛ ɲaaminen don
abinye Karamago. Eba nege mu mo subi. Cristiano mungkera. Hey. Mo Christine. Oh, okay Christine. Enya mukila. Mu yeto do. Oh. Karamago. Eba nege mana mo de. Ite mana mo ko esa. Ah? Jama muso jama sura ko ke mana mo ko. Ngera muso je bali ngera muso blela ma. O do mo muso me anjone. Muso. Ya. I joni ma ko muso. Muso musigile be ga dala anjone. Oh, Allah, awa. Mo bi do. Christine. Fendo bin fi ko famudi. Enne nyondo e de tarlaw. Mo awa nye fenne du wallahi bal mafrudu. Na alate bal mafrudu wallahi. Suno ne be muso nyene masuro tugodi même foni ne bal mafrudu wallahi. Ya famuwa bal mafrudu. Odo Bal mafrudu. Afone. Aïssa Enne nyoro dom ne afone. Aïssa wulo be mase fole masa Cristiano. O famu. Mo Christine. Oh Christine. O famu sa ha. E boro kadni boni ne re kadni me e re kadni. No kadni. Ha? Na ma dia be munyi ne gaso. Allah mo bal mafrudo. Ni yake tuka do lamba ngo ben haram yadi. Karamago. Oh. Kabine ala ne Christine dan ni muso ma jechela. Ha? Awo. Oh, aywa, basi. Même fiena. Allez où est né? Il a choisi. Christine, où qu'on y choisit donner nous ça. Ma bichou koroba cléwa. Au bec tout dit. Qu'on y badongoni. Sufela, ani clefela, ou ticlin. Femme. Oh, et mamie clefela, a mettre un fan de verre. Alhamdulillah. Ibor, monsieur Diamant Fricaten, monsieur et Fumante, ne alati. Nibi et plateau de cam, même foni. Hey, il doit faire. Christine, Qu'est-ce que tu as fait? Nya fam. Ni ala sona ma fin yama. Ara kunna na mundela. Nana téléphone do korana. Ika téléphone na so adme. iPhone ngi yu ya bade tirse a yu ya bani mo ko ebi ya kli lafia. Ni ala sona ni kalo sala me ma fale ma ke kurai. Ya famu. Kana dimine korosa. Kana to ga dimine yele doni. Allez où venez? Mago. Allez où venez? Allah. Christine dumanye de nga awa e mala dire de. Ko ni baro chokoroba ni bugo tigini suni chokoroba la fin flado wari ba kun so ashiro kan ne baro ebide no famina awa dum flani awa bine sutradi ali awa so wala ne 1 million sura ala magila na alache horom so nyeni ngoni ne bo blenye wa sigi ni nyere no ko alewani ne be ndaji chenra andai chenra Inte awa blenye de. Inte awa blenye me wure gade blenye. Na fara kunen karamago man se me fure be dawla. Re kan adawla. Karamago mse. RB yo me siro biano. Sere regarder mondo, sere regarder mon glingli. Ibo dunga na ko ne be yira jona ko fin. Ante ko inga sutura la. Inne te sutura de Yugu nana, yangalu yugu nana, kalide ujama. Yugu nana. Karamago, ni makaramogo tulu bisi. Allah, ni doing kia. So ni be ni papier mi karamago la. No me ko koro ko ndeti kirisi. Allah, karamago te musama ngo. La. Jauh be fem fo Bamakɔ ka jugu ni bɛ nga ni du minɛ ne bɛ sɔn ka ne ka affaire mana ɲɛnabɔ sa ne bɛna to yan ne yɛrɛ fana bɛna taa n ka bitiki dayɛlɛ koyi n'a ye u diya togo k'a kɛ ten yugu nana y'an ka yugu nana kalidenw caman yugu nana yanga yugu na
mais ayi ni dili ka cɛ ni ko ɲɛnabɔ dɔrɔn ayi o ye ne lafiyalen de mais est ce que ne tɛ hali de Bamako la ka taa magasin 4 ta k'o ci ka don ɲɔgɔn na dɔrɔn ayi n tɛ yugujugu feere tugun ayi yugujugu o ye petit pion de taille yugujugu n bɛ industrie ayi hali de Bamako ma o la maaw tɛ n kɛ mɔgɔba ye parce que jama ka ca oh golfu oh bɛ taa Kalaban golfu kɔnɔ komi mobilitigi ninnu muso ninnu ye n bɛ bitigi belebeleba dɔ dayɛlɛ yen ayi aw kɔni n ka ko ayi mais kuma bɛɛ u b'a fɔ ko binkani bɛ kɛ Kalaban dɛ golfu la u b'a fɔ binkani awɔ alhamdulilayi a tɛ yen faamaw ka ca yen wa yen sécurité barika ka bon ayi ni ye n ka bitigi dayɛlɛ Natu filɛ ni cɛmɔgɔ ba cɛ yiriyari cɛ n ka cɛ kɛ bɛ cogo di baasi foyi tɛ non n ka cɛ fɛn dɔ bɛ ne m'a faamu non c'est à dire n ka cɛ o don ne natɔla kabini ne bɛ kare kunna ne ye e ye joie sugu dɔ la mais bi ne ɲɛ b'a la i sigilen bɛ i kɛ bɛ cogo nin dɔ la i m'a ye kana jiginna ko ni ko bɛ falen ni ko bɛ fɛ ka falen dɔrɔn adamaden kɛcogo bɛ falen dɔɔnin jɔ m'o kuma m'a faamu k'a ko falen cogo di ayiwa n bɛ min f'i ye tile fila in na an bɛ sɔn ka fama ɲɔgɔn ma dɛ cogo di parce que n ka voyage bɛ sɔn ka caya Dubayi ani Amérique ninnu minɛn ta quoi voilà yarɔ dugu sɔn ninnu caman bɛ yen kosɛbɛ an ka sɔn ninnu caman bɛ yen voilà n bɛna tila ka tile kura san n b'a d'i ma i b'u caman k'a la Disons, e k'i jɔ fɔlɔ ne m'e faamu i ka voyage bɛna caya o ye tiɲɛ ye nka Dubayi cogo di ta n ka cɛ n bɛ tila k'o kuma ɲɛf'i ye kɔfɛ cɛ n bɛna mun f'i ye ayi o tɛ se ka kɛ tile ka secret ɲɛfɔ n ye sabu duguba kɔnɔna na bi ni secret t'i bolo dɔrɔn i sen tɛ k'o la quoi i Dubayi cɛmɔgɔ e natu filɛnikaw ka cɛmɔgɔ Dubayi nin y'an don da la ka ban a ye ne tɛ dugu kelen ma yan an bɛ ma ne bɛ nin dugu la wa m'a kuma f'i ye o i b'a fɔ n ye mais i ko ne ma o don ko k'i bɛna ni a tɛ jɔ a b'i kun n ka cɛ non n b'i faga bi ni m'i ka tabali bɛ yen n b'a siɲɛ kelen ayi e tɛ ne tɔgɔ dɔn wa ne tɔgɔ de ko Kobakɛ e m'a fɔ k'a tɛ jɔ wa ne tɛna jɔ tugu de mais an tɛ mɛn a la bi dɛ a n b'i faga est ce que bɛ ne dɔn n k'a kalan cɛmɔgɔba ne ka Madu Dagolo ale de ko Vai,